balima Mali kunnafoni.net lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na an b'aw hakilila jigin toujours k'an bɛ émission belebele in sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka carrière musicale kan ani u ka vie personnelle o hukumu kɔnɔna na an wulila ka se artiste belebeleba dɔ ma o artiste min ye bɛɛ b'a dɔn c'est une artiste qui n'est plus à présenter au Mali ici ainsi qu'à l'extérieur. En bas, sans plus tarder, il sait qui présente un. Ok, Saninga présente un bel fo. Mali kunnafoni lajɛ baga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen aw ka foli bɛ n bolo dante foli min na. Jara. Maria Sidibe, dit Sayon, ni Bamako k'a bɛɛ ko Sadio Sidibe. Ka bɔ Kita. Kita dugu min dɔ Biriko. Donc Sadio tɔgɔ yɛrɛ Maria Sidibe. Maria. I bɛ se ka jumɛn fɔ an ye o Maria ko la. Mariam de don wa Maria de don? Mariam tɛ Maria Sidibe. Maria ye chrétien tɔgɔ de. Awɔ. Donc ne wolola chrétien la ka mɔ a la. Awɔ. Ne fa ye Coral Sidibe. N fa dɔ ye Matrin Sidibe. Awɔ. N ba ye Cécile Sidibe. N kɔrɔmuso Monique Sidibe, Paul Sidibe, Augustin Sidibe a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban. Maria ko sɔrɔla chrétien sira de fɛ. N wolola kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ. Bon, caman tun t'o kalama dɛ Sadio. Bɛɛ ko Sadio. Ma caman t'a dɔn. Ma caman t'o kalama. Ni ye nouvelle duman ye. Ka sisan an bɛ se ka dɔn Sadio nana musique la cogo di yan? Gonga nin diyara n ye. Awa ne nana musique la dɔn kanu ne la. Dɔn yɛrɛ de ka di ne ye. Ne ka ɲɛnama kɔnɔ fɛn min ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ n ka baara in na o ye dɔn de. Mais dɔn ti laban. A bɛ se ka laban jamana wɛrɛ kan mais Mali tɛ. N'i bɛ dɔn kɛ ni sisan kun y'a sɔrɔ ne bɛ dɔn ne kɛ ko n ma dɔnkili da. Mɔgɔ b'a fɔ ko nin fana t'a yɛrɛ dɔn hali bi a bɛ ne si hakɛ la a bɛ dɔn de la. Mais n'i ye dɔnkili fara kan o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye fo don min na ni Ala nana n'a ka na ye ni a dabila. O ye tiɲɛ. A bɛ ɲɔgɔn bilasira ka sɔrɔ mɔgɔ m'i la gosi. Sinon hali sini dɔn ne ka di ne ye. Ne na ɲa sɔrɔla musique kɔnɔ dɔn de fɛ. An m'a ye ka clip caman i yɛrɛ bɛ dɔn kɛ. A ka di n ye de. Mais Sadio an bɛ se ka dɔn i nana musique la san jumɛn? A sanama sa a ka jan dɛ. A ka jan. Donc Sadio somɔgɔw bɛɛ bɛ musique dɔnkili da? Non. Ne somɔgɔw bɛ dɔnkili da mais o ma kɛ jamalamɔgɔ ye. I tɛ se k'a fɔ ko i somɔgɔw bɛɛ bɛ dɔnkili da sinon ne woloba. Awɔ. Sitan Sidibe. A bɛ dɔnkili da mais ale ma kɛ jamalamɔgɔ ye. Ale bamuso fana bɛ dɔnkili da mais olu b'a da mɔgɔ ye so kɔnɔ de ni diminen don ka dɔnkilinen da i ye k'i la nisɔndiya. Ne nana dɔnkili kɔnɔ de n bɛ se k'o san fɔ n ye dɔnkili da san min na sinon ne ka dɔn daminɛli san o mɛnna dɛ ne yɛrɛ t'o hakɛ dɔn bilen parce que ma baara foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ ni dɔn tɛ. Donc i ye dɔn in daminɛ artiste jumɛn kɔfɛ ou bien i y'a daminɛ personnellement i yɛrɛ ka an bɛ fɛ ka dɔn dɔw fana na. Sali Sidibe de ne nati Bamakɔ yan dɔn na Ala ka hinɛ la. Ala ka hinɛ la. Sali Sidibe bɔlen kɔfɛ n ye dɔn kɛ Prince Sulemani fɛ. Awɔ. N ye n to dɔn na Prince Solo fɛ. Kunba Sidibe Ala ka hinɛ la ale ye n ta dɔn na. Awɔ. A ka bɔli laban min kɛra yan a y'a sɔrɔ ne de bɛ dɔn ka ko k'a ka kɛri kɛ. Ala ma sɔn sinon a tun bɛna taa ni u ka jamana in kan États-Unis. Awɔ. Bon kunba bɔlen kɔfɛ dusu ni kunba ye kasɛti kɛ. Awɔ. N ye caman kɛ olu nɔfɛ. Olu bɔlen kɔfɛ ni Aramata y'a daminɛ. Awɔ. Aramata de ye conseil di ne ma ko n bɛ se ka dɔnkili da n ko n tɛ se dɔnkili tɛ n ka baara ye dɔn de n ka baara ye Aramata de ye ne jagoya n ka se ka dɔnkili da n yɛrɛ. Ni n filila kuma la kuma n'a fili tɛ ban n bɔlen Prince Sulemani kɔ Jɛnɛba Jɛkite kɔrɔbalen. Jɛnɛba Jɛkite numéro 1 parce que n'i ye dɔ fɔ ka ɲinɛ dɔ kɔ dɔ bɛ dimi ni n da ma se min ma o kana dimi ne karamɔgɔ ka ca. Karamɔgɔ yɛrɛ de bɛ ne la o ka ca. U b'a faamuya. Bɛɛ k'a faamuya turupuba bɛ n ba de n kɛ dɔnkɛla diɲɛ kan na ko dɔn.
ni n ba ye Bokari ye n ta ye k'an bila top dɔnkɛ la sinon maliyɛnw tun tɛ sɔnna dɔn ma télé la ne ni Basamba kɔrɔmuso de ye top dɔn daminɛ ma caman kan dɔn ka fara dɔnkili kan sisan Sadio comme n y'a f'i ye cogo min na émission ye baro kɛnɛ de don ka artistes wele k'u ɲininka u ka carrière musicale la ani ka dɔɔni dɔn u ka vie personnelle fana kan an bɛ fɛ Sadio ka caman fɔ an ye bi an yɛrɛ tɛ minnu dɔn Sadio ko la a ɲuman na Sadio album joli b'i bolo sugu la sisan komi album ko dabilala a dabilala ka sɔrɔ 2 de bɛ n bolo mais 2 fana dilannen bɛ n bolo n tun b'a fɛ ka 3nan daminɛ tuma min na a bɛnna ni ko ninnu tiɲɛni producteur ti sɔrɔ bilen i bɛ morceau 2 3 de kɛ ka clip kɛ bɔ o tɛ ne fɛ ko ye hali sisan ne bɛ cassette baara la album 2 de bɛ n bolo n bɛ ka min baara n b'a baara a ɲɛ ma ka kɛ album yɛrɛ de ye hari ni a ma se ka san yan nɔ komi album n bɛ déplacer ka taa kɔfɛ yɔrɔ minnu na ne n ka CD bɛ taa ok Sadio e ka o album fɔlɔ an bɛ fɛ Sadio k'an hakilila jigin o wagati ninnu na a dɔnkililama ou bien a dɔnkililama wala ne bangebaa yafa ne ma jarabi ma ɲe jarabi wulale janyale beitumaro sitan nodin no moy ko togo da Sadio de la Sadio nodin no moy ko togo da dianye de la dianye din no moy ko togo da jarabi de la dongili da juku ye jarabi ye beitumaro ni dongili da jara chama ni ne ka album folo de ni mbora 2004 mais mbe donc mun na album folo ina o ye nanga ɲɔgɔn Ndiana Mosili ɲadi parce que maninga kan b'a la wasolon b'a la o bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an bɛ jamana min kan a bɛ dɔɔni dɔɔni b'an fɛ maintenant Sadio ne fana ma yɔrɔnin min faamuya i fɔ Birigo Sadio ou bien Wasolo Sadio de don jumɛn de don Birigo ni Wasolo anw fɛ sɔn ma tigɛ ka bɔ biɲɛnaw anw ye dɔgɔmaɲɔgɔnw ko nalen Birigo kɔrɔmaɲɔgɔnw bɛ Wasolo san o san an ka mɔgɔbaw bɛ taa saraka bɔ la Wasolo Wasolo ka tilala 2 ye minnu taara Birigo anw fana bɔra olu de la mais o tɛ anw bɔ Wasolo ka la an bɛɛ de ye mɔgɔ kelen hali sini siraw b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn na tagama Sadio e ka album 2nan an bɛ se k'o titiri dɔn album fɔlɔ titiri ye jarabi de ya jama 2nan dun Tissé a titiri kɔni o kɛra Tissé de toi même Tissé Tissé i bɛ se ka Tissé dɔɔni da ye awɔ n bɛ se an ka taga fɛ n tɛ deni ye maso dɔ bi mɔgɔ mana jarabi bi i nalona ni mɔgɔ ma ɲɛ i ma bi kɛlɛya jugu de bi la ko kɛbali la n barankali gafu n barankali bisa n barankali duɲɛ bɛ ɲana dɛ cɛ n t'i fɛ bi n t'i fɛ sini dɛ awɔ kɛ mɔgɔ b'o kɛ tuma dɔw la ka tila ka nimisa ou bien voilà o diyara Sadio sisan an bɛ fɛ k'a dɔn e b'i ka inspiration sɔrɔ musique la cogo di comme i ko dɔn tun ka di i ye fɔlɔ la maintenant sisan musique i y'a ye i bɛ musique sɔrɔ yɔrɔnin kelen tu es sollicité quoi surtout Mali kɔnɔ yan festival la partout i mana festival bɔ ye i b'a sɔrɔ Sadio Sidibe bɛ yen avec ses chansons la danse donc dɔɔni ɲɛfɔ an ye awa ni fɛn min ka di ye a ti gɛlɛya i ma o ye tiɲɛ a ti gɛlɛya i ma ni mɔgɔw y'i la kodɔn dɛ mais yanni i k'a la kodɔn a bɛ gɛlɛya kojugu awɔ musique dɔnkili ka nɔgɔn ne ma cogoya min na ni ne tɔɔrɔ la ne bɛ se ka ɲɛfɔcogo sɔrɔ o la dɔnkili la ni ne lafiyalen fana don n bɛ se ka ɲɛfɔcogo sɔrɔ o la hali ni ne ye sugo dumanin dɔ kɛ ne bɛ miiri sugo in na est-ce que nin fana tɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye ne ka dɔnkili caman bɛ sɔrɔ ten mais ne ka dɔnkili ko faralen don Ala la ka fara Alakira la ka fara nari donda n'a bɔda la n tɛ ɲinɛ jinɛ ko in kɔ dɛ mɔgɔ tɛ diya bɛɛ ye nka ne kɔni bɛ jinɛw kɔ sisan an bɛ fɛ ka o yɔrɔnin fana dɔn Sadio tɛ musique daminɛ kuma si
n'a ma jinɛw fasada o sente Sadio hali jinɛ bɛ tubabu la e t'o kalama ne taara Allemagne jinɛ min bɛ yen a tɛ yan ka taa Chamonix Mont Blanc na jinɛ min bɛ yen a tɛ yan an ta ye kalabanciya ye don an taara o ka kɛ ko wɛrɛ sinon jinɛ ko bɛ yen jinɛ bɛ temps de don Ala y'an dan ka jinɛw dan cogoya min na Ala ta kɔfɛ ɲagamin tɛ min na jinɛ ko don mais ni kalabanciw donna la u bɛ fɛn wɛrɛ don a la dɛ o de la ko in lagosilen don mɔgɔw bolo sinon lagosi fɛn tɛ silamɛ bɛ jinɛ la 1000 fois ka tɛmɛ adamaden kan n'i bɛ tontigi kɔ a bɛ jinɛ la 1000 fois ka tɛmɛ adamaden kan olu ti ɲagamini fɛn mais ni mɔgɔ donna ko la an bɛ don min na ko bi u ta fara kan fa bɛ lagosi jinɛ ko in ye temps de ne bolo ne tɛ se ka ɲinɛ o kɔ parce que a bɛ ne ka bonda la i bɛ dɔnkili daminɛ ni o yɔrɔnin min ye i tun kan ka scène fana daminɛ n'o yɔrɔnin ye ka a ɲama fifa o tɛ ya ne comme ne kun ye tani fɔ n da jukɔrɔ e ye tani fɔ ne yɛrɛ fana tun bɛ fɛ ka dɔɔnin fɔ dɛ cɛnɛ bi tanda dugu tilalen don subalu tɛmɛ kuma sera gengerele dugu tilalen ye ŋɔnɔkan ye kɔnɔna Simon dugu tilalen don jinalu tɛmɛ kuma sera kɔnɔ ma sera kogoyo ɲɛ ma cɛnɛ ma sera kogoyo ɲɛ ba somalu kogoyo ma tulonkɛ toro feere a ma toro feere ne lamɛnbalu bɔra ye toro feere yirijugu feerele ka ɲi ten parce que ni ko bɛ cogo min na n'a ma ten a ka di ne yɛrɛ a kan ka ma caman kun minɛ fo ni i dalen tɛ ko in na parce que n'i ma da fɛn na a tɛ taa ji min sira fɛ o ye tiɲɛ Sadio an bɛ fɛ yɔrɔ an ko baro kɛnɛ question bɛɛ bɛ se ka poser wa question bɛɛ bɛ se ka jaabi fana yɔrɔ awa Sadio ne ko ten ça va aller Sadio tu es marié a daminɛna a daminɛna o yɔrɔnin dɔɔnin fɔ a ye dɛ bon o tun ka di n ye k'o lakale mais awa cɛ ko in man di ne la kosɛbɛ ni ne ye mon yanban ka sɔrɔ a ko ma sinsin sɔrɔ kɔrɔ bɛ don a la fila don ni maloya man kan mais a ka ca Ala fɛ n balimakɛ dɔ kun sinana sisan n'o ye Jalo ye n y'a ɲini Ala fɛ ka ɲini an bɛɛ lajɛlen bɔkolo fɛ a ko an dɛmɛ ni dugawu ye Ala k'o kɛ furu ye mun bɛ laban amina yarabi Ala k'o kɛ amina yarabi Sadio denw bɛ Sadio bolo wa awɔ den bɛ ne bolo o ka ɲi Ala ka olu balo amina yarabi musoman 2 ni cɛman 1 bɛ n bolo a barika Ala ye Sadio sisan e yɛrɛ ɲɛ bɛ jumɛn Mali musique ko la sisan musique kɛlen bɛ cogoya min na denmisɛnninw e bɛ se ka ladilikan jumɛn di denmisɛnninw ma Mali musique ko la ni minnu bɛ fɛ ka don musique la walasa u kana siran fulaw ko fulakana ko musique kɛra fu gɔtɔ de musique yɛrɛ tiɲɛna karma hali ne yɛrɛ min filɛ a tiɲɛnen don ne bolo n b'a fɔ parce que i bɛ kuma i b'i yɛrɛ don a la ne yɛrɛ fɛ n bɛ ka fɛn dɔ kɛ k'a ka ɲi i bɛ taa sɔrɔ musique dɔnbagaw yɛrɛ bolo ça ne va pas fɛn dɔ b'a jɛ mais bɛɛ bɛ k'i yanba n'i ka seko ye k'a ka ɲi n'an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na minnu b'an ɲɛfɛ k'an ka seko ni yir'u la u k'an bilasira i bɛ juguman de kɛ i tɛ ɲuman kɛ bon ni ka di mɔgɔ min ye i ye ɲuman kɛ a bɛ sankɔrɔta i ye juguman kɛ a bɛ sankɔrɔta bon o de y'an ka problème ye an ka fananw tɛ se ka critique k'an na o man di ne a ka di ne ni ne ye défaut kɛ ne yɛrɛ fɛ o ka ɲi ça va pas public ɲɛna public k'a fɔ ne kɛ ni tɛ se ka fɔ ye flagrant kɛnɛ kan n wele téléphone na Sadio ye nin kɛ nin man ɲi dɛ n b'a bila mais ni mɔgɔ ma f'i ye i bɛ continuer a fɛ i kanubagaw b'i soutenir n'a ye i man di minnu ye u b'i tɔgɔ tiɲɛ n'a ye musique tiɲɛna denmisɛnninw t'a fɛ ka foyi kɛ tuguni min ye baara ye ni ɲɔgɔn na degen tɛ ni ma recherche kɛ i ka mana diya cogo cogo i mana ɲɛdɔn cogo cogo ni ma recherche kɛ n'i bɛ ka mɔgɔ min ladege i b'a ladege ka dan o ka tɔgɔ de la i tɛna se k'i yɛrɛ tɔgɔ bɔ i fana ka dɔ kɛ pour que dɔ k'i ladege mais n'an tora ten ɲɔgɔn na dege na ça c'est pas bon ça c'est pas bon ne bɛ mɔgɔ ladege ne bɛ n kɔrɔma ɲɔgɔn bɛɛ ladege
mais o tɛ ne bali i ye ne kɔrɔbɔ sisan ko ka ni musique ta ko dɔnkili dɔ danni kan min bɛ ne kɔnɔ ne b'a da ka sɔrɔ mɔgɔ ta tɛ k'a sɔrɔ ma dɔnkili nin da ka tɛmɛ i bɛ musique min da dɛ musique min fɔ ne bɛ se ka fɛn dɔ ɲini a kan o de kɔrɔ ye de ko création mais an tɛ création kɛla an bɛ don min na ko bi an b'a segin ɲɔgɔn kan de o de ye musique to kɔ sinon Mali ɲɔgɔn tɛ yen ne taara Venezuela 2007 o tun ye ne voyage ko fɔlɔ-fɔlɔ ye ne nana ni trophée de k'a bi Ala ka n da n ka décoré président ka n décoré a sɔrɔla 2007 fɛ n voyage ko fɔlɔ n y'a sɔrɔ jamana 48 de bɛ yen ni n tun taara mɔgɔ ladege na n ye mun ladege o bɛ se k'o de décoré o jamana kan ne tɛ décoré donc ne ye décoration sɔrɔ o cogo la ka sabu kɛ fitinin min bɛ n yɛrɛ hakili la n bɛ ka n sɛbɛ don o ma et puis an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka keleya dabila ɲɔgɔn na keleya min don an ta tɛ keleya ye ka ɲɔgɔn nafa de an ta ye keleya ye ka ɲɔgɔn mako sa sinon ni ne keleyara e la sa awa e ka nin fini ka ɲi ne bɛna ɲɔgɔn kala o ye keleya de n b'a fɛ i parler no cogo min ka parti mais ne kana keleya e la ka fɔ ko n bɛ e la gosi kɔfɛ ça c'est pas bon o bɛ ɲɔgɔn mako sa de n'a fɔra k'an ka baro kɛ nin ye baro kɛnɛ de pour que denmisɛnnin dɔw fana ne fana bɛ minnu ɲɛ u ka se k'a faamuyali sɔrɔ kuma na an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka dusu ta ka baara kɛ pour que an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in kunna wolo sinon jamana in sonsoronnen don est ce que ni artiste tɛ an bɛna wuli bilen aw artiste wa kan ko n'an y'an jija anw de bɛ se ka jamana tɔgɔ bɔ ne sera jamana dɔw kan olu tɛ Mali tɔgɔ dɔn Équateur ne bɔra yen nɔ o tɛ Mali dɔn sali belebele mɔgɔ ma sɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔ 3 kan min ko k'a bɛ Mali dɔn muso kelen de bɛ a den bɛɛ baara la MINUSMA na Mali la o de wulila k'i jɔ k'a bɛ Mali dɔn mais ne ni Amɛri Fofana kɔsɔn u ye Mali dɔn donc musique tɛ kolankolon i bɛ baara de kɛ baara min b'a to a b'i nafa k'i kɛrɛfɛ mɔgɔ nafa k'i dɔgɔma ɲɔgɔn ni i kɔrɔma ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen nafa bon an t'o kɛla bilen an ko k'an yɛrɛ dɔrɔn de an yɛrɛ dɔrɔn sa mɔgɔ kelen tɛ ko dilan ni diɲɛ diri kelen ma i kelen se ka foyi kɛ diɲɛ na donc an ka jɛ ka baara kɛ baara min bɛ se ka mɔgɔ sankɔrɔta baara min bɛ se ka kunnafoni ɲuman di jamana kan sinon comme ça ta Mali musique bɛ sunɔgɔ la a tora a ka sa an sunɔgɔ fura min don a ka girin an ɲɛkuru ma bientôt an bɛna sa donc Ala kana o kɛ an ka courage ta pour que an bɛ musique la wuli ka bɔ sunɔgɔ la voilà Sadio ko Mali denmisɛnninw bɛɛ ka wuli ka esprit de créativité bɛɛ ka se ka ko dɔɔni k'i yɛrɛ ye ka au moins ka fɛn dɔ créer i yɛrɛ ye quoi ka sɔrɔ mɔgɔ ta tɛ voilà o de bɛ Mali avancer Sadio i ka musique dɔ fana bɛ yen nɔ musique in titre n tun b'i ko a mɛnna k'i ka a di yan n m'a sɔrɔ dɛ jumɛn de ye Sadio ko ni muso ma den sɔrɔ i bɛ kɛ cogo di kona Sadio kona da ye kona bɛ da ne fɛ cogoya min na ne mɔgɔw b'a lamɛn ani kona ye dɔnkili yɛrɛ bɛ cogo min na ne bɛna version 2 bɛɛ da i ka dɔn k'a fɔ ko adamaden ne tɛ se ka création kɛ i tɛ se ka foyi bayɛlɛma ka bɔ sugu la ka kɛ sugu wɛrɛ o ye tiɲɛ sinon kona ni ko ten tɔɲa badenu yo kona ya daka ye mbalimaluwi na ye masabali kona ma fɛnga o la sanuntigi ma kona ya cɛ fɛn tɛ wolo de mɔ kotigiya ti kona ya dunuya fa nin farale ala la fitiri du mana sen fa kona bi miiri sunɔgɔ tuma du mana se wolomuso denw tan bi miiri latuma du mana se cɛ kona ni hami sunɔgɔ tuma du mana se furumuso denw tan bi miiri kɔnɔlu yi a ye sabali mɔsɔ denw tan ko di wina ala ne nana kɔnɔlu ladi dunuya furu bɛ ala alamaden di muso min ma k'i sabali jango duba la merci awa ni me konaw ladi ni ala min sɔn den na i t'a dɔn masaramani jɛ ala komin na ala bɛ fɛn bɛɛ di mɔgɔ dɔ ma sanu b'a bolo wari b'a bolo dantan fɛn min bɛ ko ni bala ni bakan don a bɛɛ b'a tigi bolo a ka so kɔni danta la mais ala tɛ den kelen d'a ma ni bɛɛ b'i yɛrɛ sɔn o tigi t'a yɛrɛ jɛ donc konaya tɛ siya ye dakan de don mɔgɔ si tɛ konaya ye n'a ka di ala ye bɛɛ bɛ se ka den wolo
n'i y'a ye a ye dɔ sɔn ka dɔ jɛ o ye ale ala ka sɔn cogo ye an b'a faamu ten mais Sadio mun ye dɔnkili mun de y'a to i ye dɔnkili in da kona in kona ni a bɛ fan bɛɛ a bɛ yɔrɔ bɛɛ a man ca de sinon dentanya nin bɛ fan bɛɛ i tɛ duguba lajɛ kelen ka yala ka ba k'i ma muso dɔ sɔrɔ a kɔnɔ den tɛ mun bolo jamana fana bɛ ten ne yɛrɛ bɛnkɛ muso ala ma den d'a ma mais a bɛ mɔgɔ fɛ turu o ye ne wolo bɛnkɛ muso de ni ne y'a ye hali mardi tɛmɛnen ne bɔra fɛ fo village la n tɛ se ka fama ma parce que hinɛ bɛ n na ala de ye lajarabi dɔ kɛ n'a tun bɛ se ka yɛrɛ sɔn a b'a yɛrɛ sɔn min ka d'a ye o ye kelen i b'a lajɛ diɲɛ fan bɛɛ de fɛ furuduma de bɛ sa denko kama parce que an ma limaniya muso ka di cɛ ye cɛ ka di muso ye balimaw bɛna don cɛ kan ni dusukolo dɔ ye ka hakilinan dɔ d'a ma min b'a to fɔ a ye nin bɛ jɛngɛ k'a ka muso wɛrɛ ta sɔnɔ a t'a si to n'i ma muso wɛrɛ ta n balimakɛ i t'i kɔ to n b'o de fɔ dɔnkili kɔnɔ n'a fɔra ka sɔrɔ muso ni dusukun ka ɲi i b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ sitanɛ bɛ se fɛn caman na fo ni limaniyara ka kɔ an ɲɛ n'o fɔra ka sɔrɔ furuduma nin kɔnɔ muso bɛ yen muso in ka ɲi a tɛ kojugu fɛ a fana hakili bɛ yɛlɛma a bɛ se ka hakilina caman ta ɲuman b'o la juguman b'o la donc foyi t'o furakɛ ni limaniya tɛ ala k'an bɛɛ sɔn den na amina yarabi Sadio i ka nin dɔnkili il faut que i ka ani fɛn ka bɛɛ ka se k'a sɔrɔ cogoya min na k'a sɔrɔ a fɔlɔfɔlɔ ye min i o lali selen ne kona lali selen ne kona muso lali selen kona fɔti mɔkɔba i o wulila tuma jɔ kona wulila Bamako ko kona muso wulila Bamako kona jɔra jɔni ma kona muso sera Hawa ma gafure awa nana den la awa mana fini ko la wa ne mana sanuko la yɔrɔ ani kona tɔɲa badenw chance kelen tɛ dɛ bon Ahmed Fofana de ye musique kala ne ni Zumana Tereta kan ka dɔnkili dɔ ɲini musique nin kɔnɔ ne nin kona de yɛlɛma tan k'a da fɛn kelen tɛ dɛ n'a ka di i bɛ se ka nin da fana sira wɛrɛ kan a sira in kan a bɛ fɔ a bɛ kɛ kona wɛrɛ ye wari kɛ a bɛɛ kona kelen de yɛlɛmalen hakili dɔrɔn de bɛ se ka mɔgɔ bila yɛlɛma la mais n'i ko k'i bɛ hakili sigi fɛn kelen kan i bɛ t'o sira de kan i tɛ se ka tɛmɛ o yɔrɔnin kan quoi Sadio comme an bɛ sisan bɛɛ b'a dɔn fɛn jugu min b'an ka jamana kan n t'a fɛ k'a tɔgɔ mɛn artistes tɛ nin fɛn in fɛ dɛ an bɛɛ de don an si tɛ nin fɛ a kɛlen bɛ ka bɛɛ cloîtrer bɛɛ tu bɛɛ sisan Sadio e yɛrɛ bɛ se ka jumɛn de dɔnkilini jumɛn de da an bɛɛ ka se ka to confinement na so quoi awa sinon an yɛrɛ an ye mesure respecter dɛ yɔrɔ awa n tɛ sɔsɔ ko la mais n t'a fɛ ka coronavirus tɔgɔ fɔ n da la jango a dɔnkili dacogo ɲuman bɛ n kɔnɔ mais a man di n ye n t'a fɛ k'a fɔ a ye degun min da ne kan ne ni ɲɔgɔnna caman awɔ a ye ne ka contrat minnu tiɲɛ a ye ne bila gɛlɛya min kɔnɔ gɛlɛya min don Dieu merci ala ye n dɛmɛ ala ni ne balimakɛ Jalo n'o ye ne furukɛ ye a donna n jigi kɔrɔ n ma se ka mɔgɔ deli man ka faniw tɔɔrɔ sinon nin fɛn in nana min kama a nana ka hɔrɔn bɔ hɔrɔnya la k'i kɛ ɲamakala ye tiɲɛ don a nana ka mɔgɔ lankolon kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ka mɔgɔ ɲɛnama kɛ mɔgɔ lankolon ye parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen ni fɛn b'a bolo a bɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye mɔgɔ bolo coronavirus in kɔrɔ parce que a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen jigi tugu ka sago kɛ mɔgɔw la o ye mɔgɔ lankolon kɛlen mɔgɔ ɲɛnama ye coronavirus tɔgɔ yɛrɛ man di ye janko n k'a dɔnkili da awa n ye n kali n ko n t'a da wa kana da a man d'an yɛrɛ ye n t'a fɛ kana tɔgɔ fɔ yan yɔrɔ la bilen yɛrɛ bana in nana cogo min na a ma nin y'a kɔrɔma ɲɔgɔn si la kɔrɔ sida nana coronavirus a ye min kɛ sida m'o kɛ Ebola nana o t'a kɔrɔma ɲɔgɔn ye o y'a kɔrɔma ɲɔgɔn ye a ye min kɛ o m'o kɛ ale bɛna ka diɲɛ bɛɛ minɛ cogo di a jo t'o la donc n t'a fɛ k'a tɔgɔ fɔ vraiment a tɔgɔ man di a k'a ta ale bɔra yɔrɔ min na a ka ta ye vraiment an t'a reçu an t'a fɛ an ka fɛn tɛ vraiment n t'a fɛ k'a tɔgɔ fɔ awa i bonya bɛ kuma la a tɔgɔ man di an ka tɛmɛ ale tɔgɔ an ka coronavirus to yen bila pewu ala k'a ban pewu amina yarabi walasa an ka bɛɛ ka se ka taa Sadio lajɛ jati an ka Sadio wele kɔɲɔw na a ɲuman na denkudiw la an ka kɔɲɔ avansiw minɛra n'an ka festival baw an kan ka taa fɛn fɛn k'an bɛɛ lajɛlen jɔ o bɛɛ kɛ fɛn min fɛ a tɔgɔ man di a bila Sadio
comme y'a fi émission ye baro kɛnɛ an bɛ fɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ la Sadio i yɛrɛ projet jumɛn de b'i bolo avenir la awa ne ka projet ni Ala y'a ɲɛ n bolo ani jamana maɲumanw ne ka projet min parce que ne gɛlɛya dɔ de ye gɛlɛya ni y'a to projet in nana ne hakili la a fɔlɔ ye ne yɛrɛ ba n ko n nana musique la cogo min na n tɛ sɔn ka fɔ fan bɛɛ ne bamuso hinɛ de tun bɛ ne na burusi kɔnɔ ne ma sɔn burusi kɔnɔ furu ma n ko ne tɛ furu ye ne ba ka ne ta ne de bɛ na duguba kɔnɔ ne ka n ba ta parce que muso n'i ma kalan i ma bɛn ni sigiyɔrɔ ɲuman ye o tɛ ne ba ta ye dɛ parce que ne tɛ se ka fɛn fɔlu ka kalanko la olu ye fɔlɔ mɔgɔw ye kalan kun tɛ yen komi sisan maintenant ne n ba hinɛ de minɛ Ala ka hinɛ la ani alisilamɛ su bɛɛ la n'a hinɛ de minɛ ne tɛ se ka foyi kɛ n ba ye mun bɛ se k'a lafiya fo ne ka bɔ togoda in na ne kana n ka dɔn kɛ nana ni muso dɔw fana ye minnu ma kalan komi ne Sadio bɛ cogo min ne yɛrɛ min filɛ ne ma kalan awa ne bɛ taa tournéw kɛ n'a sɔrɔ ne kalannen don awa san b'a sɔrɔ an bɛ faama ɲɔgɔn ma parce que farafin tɛ ɲɔgɔn fɛ b'a sɔrɔ ne ka baara ne ka seko ni dɔnko min bɛ ne na ni n tun kalannen don n bɛ taa yɔrɔ minnu bɛ yaala o b'a sɔrɔ n b'a a nafa sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan mais a ma tiɲɛ Ala mana min don i garisigɛ la i b'o sɔrɔ awa musow ni denmisɛnninw de hinɛ bɛ ne na yatimɛw n'a fɔra yatimɛ mɔgɔ dɔ bɛ a fa bɛ a ba bɛ mais yatimɛ don dɛ mɔgɔw bɛ jamana in kɔnɔ minnu tɛ sarada la yatimɛw don ne yɛrɛ ka projet bɛ min kan ka se ka fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ka hinɛ musow ni denmisɛnninw na filanan n tɛ ɲinɛ an ka dɔ in kɔ dɛ école de danse ni Ala y'a se di an b'a da yɛlɛ dɔn kana tunu dɔn min don ne tɛ se tubabu dɔn tɛ dɛ an ta farafin dɔn kana tunu an na i y'a faamuya tɛrɛbɛsɛ i y'a faamu tɔ i b'a dɔn i bɛ n dɔ ka kɔrɔ awa n t'a fɛ Mali culture ka tunu ni ne tɛ kana yan comme ça tan ni ne bɛ ka wele ka taa jamana wɛrɛ kan i tɛ foyi ye ne la n'an ka fini tɛ k'a dɔn ko ne africaine original de an n'an taara Ala fɛ yen tuguni ka segin ni Ala sɔnna ne kana Mali la ne bɛ ka africaine de et puis Sidibe Jati n cɛ bɛ ka Jalo ye awɔ n'i bɛ min fɛ kɔfɛ ne wolola farafinya de la ka mɔ a la ne tɛ se ka kɛ tubabu ye fo ka diɲɛ wuli wa ne b'an ka danbe ne sankɔrɔta duniya fan bɛɛ fɛ hali ni ne bɛ voyager n bɛ Mali drapeau siri n kunkolo la k'a gari kɛ n ɲarasa de kɛ sisan mais finalement ni n bɛ voyager n bɛna Mali drapeau de kɛ n ka fɛn dɔ la ka yira mɔgɔw la ko ne ye maliyɛn Mali ye fantan jamana ye o ne bɛ maliyɛnya la Mali ye fɛntigi jamana ye ne ye maliyɛn de fɛn b'an kun fɛn t'an kun ne ye maliyɛn original de n tɛ dogo a la n tɛ tuna la ni Ala yɛrɛ ta tɛ foyi tɛ n bɔ a la awa ni projet 3 bɛ n bolo ni n sera k'a ɲɛ sɔrɔ ka musow lahinɛ ka baara dɔ ɲini k'a di musow ma parce que ni taara togodaw la ça va pas musow sɛgɛnnen don denmisɛnninw ɲaninen don anw bɛ dɔ in na yan valeur t'an ni école de danse sɔrɔ k'o dayɛlɛ ça va aller Ala k'o nɔgɔya amina Ala k'o nɔgɔya amin Sadio nin ye projet ba ye Ala k'a ɲɛ ka d'an bɛɛ ma amina yarabi Sadio n bɛ fɛ i ka dɔnkilini dɔ kɛ k'o yɔrɔni accompagner projet ko nin kɔdi ka dɔnkili i ka dɔnkili dɔ da o yɔrɔnin na kasɛti wa n kan kɔnɔ dɔ miiri ten ne i kɔnɔna miiri i ka dɔ da an ka dɔn ko Sadio bɛ yan nɔ bi Mali kunnafoni ka dɔn ko Sadio bɛ yan bi Sadio Sidibe don dɛ kana kasi o ni kɛlen ni fɔlen de i ye jamakulu yangaw bɛ don kunna wolora jalaki balijo a ye foli di la kunnafoni na a ye foli di la kunnafoni jama ma Mali kunnafoni wani nana baroda la ya jalaki balijo ko ni kɛlen ni fɔlen de awani ga fure ma kama bila kunnafoni na jalaki balijo a ka ɲi ten mɔgɔw bɛ sun na est ce que mɔgɔ yɛrɛ kan na ka ne tɛ mɔgɔ sun tigɛla o bi ma sun tigɛ Sadio awa n bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ toujours n tɛ se ka ɲinɛ kɔ n bɛ don min na ko bi
o ye jumɛn sɛgɛ min bɛ anw kan a b'aw journalisiw kan a bɛɛ ye kelen ninnu minnu jɔlen filɛ caméramanw ta ka jugu n'aw ta ye technicien min filɛ wo la a ta ka jugu n'aw ta ye donc an bɛ ala deli de nin bɛɛ bɛ culture de nɔfɛ hakili la o tɛ awɔ culture de don n bɛ ala deli de an bɛɛ ka jɛ ka ala deli ala ka sankɔrɔta d'an bɛɛ lajɛlen ma culture in kɔnɔna na aw minnu ye hakilina ɲuman sɔrɔ ka Mali kunnafoni in dayɛlɛ kunnafoni directeur a baarakɛla bɛɛ lajɛlen n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ni ne donna aw gasi la ni réseau nin kan aw ka yafa n ma parce que kuma la fili tɛ ban ne yɛrɛ don kuma ka nɔgɔn ma ka di n ye fana tuma dɔw la ne filila kuma kɔnɔ a ka yafa n ma ala ka sababu ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma sanfɛmɔgɔ ni dugumamɔgɔ fɛn fɛn bɛ culture kɔnɔ ala ka sankɔrɔta d'an bɛɛ lajɛlen ma jamana in ala ka sabali d'an ma ala ka hakili bɛn kelen ma diɲɛ kɔnɔ foyi yɛrɛ tɛ bɛn bɔ n'aw ma bɛn kelen ma dɔrɔn tɛ se ka foyi kɛ min ɲuman ye donc ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma aw ka kunnafoni ni aw k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila bana ye san wɛrɛ ɲanguma k'a sɔrɔ caméramanw yɛrɛ o digɔn na quoi comment tɛ gafure ma technicien bɛ min fɛ ala ka nɔgɔya ye an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ala ka san hɛrɛ d'an ma k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma ala ka naare fa ɲuman san bɛɛ lajɛlen ma ne furu ni kanu bɔrɔjan n'a ka jama jinɛtigi fɛn o fɛn min minnu ye jinɛtigi ye n kan tɛ kalabanciw ma gɔrijigɛninw ko tɛ pedew ko tɛ n kan bɛ minnu bɛ jinɛko la n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Ibu Sise Aishata Tamba Nana Zerbo ne yɛrɛ karamɔgɔ Mawu n'a bɛ Nafaji n ka foli bɛ bɛɛ n ye min tɔgɔ fɔ n ma min tɔgɔ fɔ n hakili bɛ bɛɛ la nare ngufa kɔnɔ nare sɔnkanw na n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ala ka jinɛw fa ɲuman san bɛɛ lajɛlen ma ala ka silamɛya sinsin ala ka kerecɛnya sinsin merci merci mais Sadio i ɲinɛna fɛn kelen ni kɔ dɛ i ma sɔn ka jinɛ yɔrɔ nin ta walawala mais comme i ma sɔn k'o yɔrɔnin walawala peut-être kɔfɛ i bɛ sɔn k'a walawala awa n y'a sɔrɔ cogoya ni jinɛko in sɔrɔ cogoya min na a ka girin dɛ a ka girin awɔ mais mɔgɔ dɔw fana ko ne bɛ jinɛ kulonkɛ kɛ oui n yɛrɛ tun bɛ n'o de f'i ye awa galonman kɔrɔ n'a tigilamɔgɔw ka kuma ye awa n tɛ jinɛ kulonkɛ kɛ ne yɛrɛ tɛ n yɛrɛ ka so kɔnɔ yɛrɛ ne bɛ luwanse de la n bɛ jinɛ fɔli sigi cogo di jinɛ ma don ne la k'a fɔ ko ne ka mɔgɔ mako ɲɛ dɛ ne tɛ se ka mɔgɔ si mako ɲɛ hali n tɛ se ka ji di ma ka k'i mako ɲɛ jinɛ bɛ ne la de jinɛ yɛrɛ de ye ne ta ne ka ɲɛnama kɔnɔ kabi ne ma banke ne y'o sɔrɔ mun ba woloba de fɛ ok jinɛ bɛ ne na mais ne tɛ mɔgɔ mako ɲɛ dɛ ne bɛ taa mɔgɔw fɛ de u ka ne mako ɲɛ n'i ye n wele k'i ka jinɛ fɔli bi yan jinɛ yɛrɛ bɛ minnu ka sɔn ka na n bɛ taa dɔnkili da n garisɛgɛ min ye o b'a di yan ni n garisɛgɛ min bɛ jinɛw bolo sabula o b'o di yan k'a fɔ ko jinɛ fɔli bɛ sigi ne fɛ n tɛ den furakɛ kɛ n tɛ mɔgɔkɔrɔba furakɛ n ma deli ka jinɛ fɔli sigi wa n tɛ jinɛ fɔli ɲɛdɔn jinɛ ko yɛrɛ ne t'a ɲɛdɔn kosɛbɛ jinɛ ka di n ye parce que a bɛ na mais n t'a ɲɛdɔn dɛ sinon mɔgɔw b'a fɔ Sadio bɛ dɔnkili da ni a bɛ jinɛ dɔnkiliw de da o kumaw cayala dɛ et puis scène fana sanfɛ Sadio tɛ dɔnkili daminɛ n'a ma jinɛw barika da bɛɛ kama mɔgɔw ko Sadio bɛ jinɛ fɔli de sigi ne t'a sigi dɛ wala ne t'a sigi ne bɛ n ka fɔli daminɛ ni jinɛ fɔli ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mais jinɛ fɔli tɛ sigi ne ka so jinɛw m'o dɔɔni di ne ma o dɔnniya ma di ne ma ne kɔni ta kɛra dɔnkilidayɔrɔ la n b'u ko ɲuman dɔn ne bɛ fɔlɔ ka n ba de fɔ yanni ne ka jinɛw fɔ ne bɛ fɔlɔ ka don ni dɔnkili min ye n b'a fɔ n woloba ɲuman ne bɛ barika da ne wolo n'a mama jinɛ tɛ danga den fɛ mais dɔw yɛrɛ ko ne bɛ jinɛ ko in na ko du tɛ n bolo mobili tɛ n bolo ne yɛrɛ ye cogo man ye o bɛɛ bɛ fɔ mais o tɛ problème ye mais jinɛ bɛ ne bɔ min na ni ne ni olu donn'o la o bɛ to a la jinɛ bɛ ne bɔ gɛlɛya min na ne da delila ka sɔgɔ ne da la ka da wɛrɛ sɔgɔ fo da 3 ka bese ta ne kama ko ne ka ɲɛnamaya bɛ baw don ala ni n woloba barika ala ni ala kira ani nare donda n'a bɔra n ye nin fɛn damadɔ de wele da yɛlɛna ɲɛ n t'a yɛlɛn cogo dɔn ne bɔr'o la n'i ye jinɛ ye mobili b'a ni diɲɛ di minnu ma n'i y'o dɔw la o bɛ faga jinɛ tɛ danga den fɛ ne dɔw ne barika t'i kɔ jinɛ t'i fɛ wa n tɛ pressé ne yɛrɛ faradama tɛ pressé n sɔn ma
ni ala minɛ jɔn ni ala ko ka bɛ mun diya don min na a b'o diya mɔgɔ min ye mobili 3 boli k'o lajɔ ka bɔ kelen kɔnɔ k'a di mɔgɔw ma ni ala minɛ jɔn tɛ ne bɔra an ka mobili de kɔnɔ k'a di mɔgɔ ma ka don taxi kɔnɔ ni balimakɛ min gɛrɛna na san n'a bɛ na n ta sunan ni farida la o de mobili di ne ma mais n tɛ se mobili boli la n ka mobili jɔlen bɛ so kɔnɔ n tɛ se mobili boli la ni n bɛ taa yɔrɔ dɔw la n bɛ n ka taximani de wele a bɛ taa n bila i y'a faamuya yɔrɔ minnu bɛ yen ni circulation lafiyalen don n bɛ n débrouiller parce que n tɛ kunko fɛ ni dɔ m'a yeri ka k'i kan a b'a yeri ka kɛ dɔ kan mobili ntanya nin tɛ so ntanya nin tɛ i ye ko ɲuman in tɛ ne ko de ko ne dalen don ala la ka da n fa ni n ba la ka da la k'a fɔ ko ala ye ciba ɲuman dɔ de bila an kunna n'o ye mamadu ye ka da o la ka da n kunna jinɛ la a bɛ ne bɔ min na waritigi tɛ se ka ne b'o la donc jinɛ bɛ n tɛ se ka bɛɛ wala wala tiɲɛ don mais n tɛ jinɛ kulonkɛ kɛ dɛ jinɛ ko ye tiɲɛ Sadio tɛ jinɛ tulonkɛ kɛ n ta kɛ dɛ sinon bɔrɛ de ne ta bɔrɛjan ni tura bɔrɛjan na i bɛ tu nari bɛɛ la hali ni mɔgɔ min tɛ bɔrɛjan dɔn i y'a tɔgɔ mɛn jinɛ kɛ min don tulonkɛ fɛn tɛ n'i kulonkɛ la n'a y'a kɔfilɛ dɔɔni dɔrɔn i la dɔrɔn o cɛnin kulon tɛ diya i la parce que ale t'a kɔfilɛ Sulemani de b'a kɔfilɛ i la dɔw fana ko Sulemani de bɛ ne na Sulemani bɛ mɔgɔ min na bɔrɛ bɛ mɔgɔ min na a bɛɛ ye kelen bɔrɛ ka kalanden de Sulemani tɛ kulonkɛ bɔrɛ la k'a la bɔrɛ den de ye Tanba ye Tanba fana tɛ kulonkɛ a famuso la n'o ye jɔn ye Bamide Tanba famuso tɛ ne ya Jaba Sara fana tɛ kulonkɛ bɔrɛ la k'a la bon Jaba ni bɔrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne na ne tɛ se ka kulonkɛ o fɛn fila la olu fana ka marabagaw tɛ se ka kulonkɛ ne na jinɛ ko in bɛ ten de mais n'a taara sira wɛrɛ kan n t'a ɲɛdɔn dɛ a ko mana taa sira wɛrɛ kan n t'a ɲɛdɔn a faamuyala Sadio baro diyara merci beaucoup baro diyara ne dala kɔrɔbɔ ka taa mɔgɔ bila kuma na kalo 2 i tɛ kuma a tɛ kuma minute kɔnɔ an ka to ten i bana k'i tɛ dɔnkili da coronavirus kan n t'a da Sadio bon i bɛ dugawu kɛ sa i b'i ka dernier mot fɔ walasa an ka se k'an ka émission kuncɛ ok an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen dan tɛ foli min na émission in vraiment a y'a hakilina sɔrɔ cogo min na nin bɛ mɔgɔ caman bɔ kunfan na kunnafoni caman bɛ yen an sigilen bɛ so an tɛ kunnafoni min dɔn aw de bɛ se ka kɛ sababu ye k'a las'an ma donc n ka foli bɛ n kanubaa bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ furukɛ ni kanukɛ Mohamed Diallo n ka foli b'a ye a n'a woloba ɲuman 2 a n'a badenw n ka foli bɛ n karamɔgɔ ye Mao Ibu Sise Aishata Tamba Nana Zerbo Boreka Nana jinɛtigi fɛn o fɛn ne ka foli b'a bɛɛ lajɛlen fo jinɛ tɛ mɔgɔ min na dɛ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an sanfɛmɔgɔw n ka foli b'u ye parce que munna ne tɛ to la k'u fɔ tuma bɛɛ u tɛ ka koba labila ne mais anw bɛ duguma de ni sanfɛmɔgɔ min sankɔrɔta ye tuma dɔw i bɛ ɲinɛ kɔ n ka foli bɛ jamanatigi n'a ka jama ye a n'a ka daminɛ sanfɛ fo duguma n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye k'u k'a lajɛ u k'u hakili to ne la ten ne Sadio la ko jamanatigi n'a ka mɔgɔw k'a lajɛ u k'u hakili to na hali logement social ko la n ye pin ka n pan ma ɲɛ sɔrɔ a la n dun tɛ ɲamakala ye n y'a bila n kunna a latigɛ don ma se ala bolo ni ala y'a latigɛ don min na sabali donc n ka foli b'u ye ko hakili to anw na kɛ u k'u hakili to an na nin ko in yɛrɛ a dabirilanw da la awa a dabirilen da la kuma tɛ caméramanw ni technicien ma u kun kan ka wari dɔ de voter anw ye ka d'a ma mais u y'an bila mayima ko ni hinɛ ni makari ni duwawu ni barika tɛ mɔgɔ si t'i balo cogo yɛrɛ dɔn nin cogo in na f'i ka delili kɛ donc n ka foli bɛ bɛɛ ye vraiment n y'u fɔ dɛ mais k'u ka hinɛ an na quoi vraiment i bɛ ka n'a ka mɔgɔ k'u ka hinɛ an na ne kɔni y'u fɔ u ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na u ka hinɛ an na quoi vraiment artistes kan u ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen de la u k'a lajɛ u ka wari dɔ d'an ma coronavirus ko in na sinon ça va pas an tɔɔrɔla nin ko in na n t'a fɛ ka dɔnkili nin yɛrɛ da n t'a da dawadi da non Sadio culture la culture malienne c'est pas du tout facile a ma nɔgɔ fɛn nɔgɔman tɛ donc artistes de bɛ Mali feere artistes de bɛ Mali représenter yɔrɔ baw la fan bɛɛ fɛ mais i bɛ taa sɔrɔ artistes cogoya t'u bolo a tɛ se ka faamuya donc an b'a fɔ culture
bɛɛ k'i seko kɛ mais l'argent wari tɛ culture la wari tɛ culture la mais bɛɛ k'i seko n'i damayira kɛ fasoko don fasoko in t'an dɛmɛ awa an ka ɲɔgɔn musala dabila fasoko in t'an dɛmɛ an bɛ fasoko de la faso k'a lajɛ k'i kɔfilɛ anw na ten awa fasoko tɛ dɛ k'a daminɛ aw minnu bɛ so kɔnɔ journalistw la ka n'a bila an minnu bɛ panga puruti la ni mɔgɔ dɔw bɛ yen tant que an m'an panga purutiw ɲɛkɔrɔ u dusukun tɛ lafiya u k'a lajɛ u ka miiri anw na ten u ka miiri an na nɔgɔya fara gɛlɛya kan u ka miiri an na Ala b'a bɛɛ nɔgɔya culture jatelen tɛ n'a jatelen don an duguma mɔgɔw t'a la donc u k'a lajɛ u ka miiri an na kabi Ala kan da ma deli ka kuma réseaux sociaux kan nin tɛ non ne t'a fɛ o mɔgɔ min bɛ na déplacer n bɛ da i la de bɛ tugu i kɔ e ka danna ka se baarakɛɲɔgɔn tɔw ma n bɛ tugu i kɔ ka na sigi ka kuma ko ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka hinɛ culture la ten kabi ne yɛrɛ bɛ dɔnkɛ la ɲaninen don fo ni Ala ye kanubaga kelen kelen minnu kɛ n na numukɛ dɔ ɲana ne ma nin kalo in na don min a ye n wele ka 200 000 di a kɛra n bolo 40 de kalo in ma nɔgɔ mɔgɔ min b'o k'i ye a caman de bɛ faamaw bolo ka kɛ anw ɲɛmɛnɛ mais u tɛ se ka kɛ de hali na hakilinan bɛ ɲɛfɛmɔgɔ la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen u b'a la décourager non nin man ka taa nin sira fɛ ça va mais u k'a lajɛ kɛ anw de ye jamana kulo ye ne bɛ min dɔn jamana in kɔnɔ ne bɛ min dɔn jamana in kɔnɔ Mali kɔrɔ n'a tilebi n'a kaɲaka a gɛlɛya n'a nɔgɔya ne bɛ min dɔn i bɛ k'a yɛrɛ t'a dɔn n'i bɛ sanfɛ dugumamɔgɔw de bɛ se ka ɲinini kɛ ka na ɲɛf'i nin bɛ ta donc k'a lajɛ anw degunnen don quoi k'an dɛmɛ u k'an artistes dɛmɛ u ka culture dɛmɛ walasa jamana in bɛ bɔ nin cogo in na wallahi billahi talahi jamana bɛ jamana la culture de bɛ jamana avancer donc n'u m'an dɛmɛ ça va pas hein oui ça va pas anw dala k'an bɛ se ka to mɔgɔ fila fitinin don a bɛ ban mais anw yɛrɛ fitinin don ɲɔgɔn kɔrɔ ka sababuya kɛ tungurunin dɔ bɛ yen est-ce que an bɛna se ka fɛn fɔ ka ban dɔnkili mɔgɔ an bɛ ka jɛ ka dɔnkili min da a bɛɛ nkalon tiɲɛ t'a sirɔ a bɛɛ wuya o de la coronavirus n ko n da tɛ don a la n t'a da i bɛ taa sɔrɔ o dɔnkili datɔ dɔ bɛ taa dɛrɛmɛ 2 minɛ yɔrɔ dɔ la ka an tɔw wele ten ka taa an bɛ taa dɔnkili da hali transport tɛ d'i ma o de la n tɛ nkalon fɛ ni n bɛ balo cogo min ka balo tɛ Ala de ye mɔgɔ dan Ala b'i balo d'i ma donc faamaw k'a lajɛ u ka hinɛ culture la dɔ kɛra anw sɛgɛnna u k'u kuma jigin k'an lajɛ a bɛ komi ni anw bɛ kɔlɔn de kɔnɔ u k'u kun jigin k'an filɛ u bɛ se k'an bɔ wo la anw de bɛ se k'olu sankɔrɔta ka jamana tɔgɔ d'a ma jamana bɛ jamana la olu tɛ Mali tɔgɔ dɔn u tɛ président dɔn mais ni artiste kelen taara u b'o dɔn u bɛ se ka Mali dɔn o kama Équateur filɛ u tɛ IBK dɔn u t'a dɔn n'u bɛ se ka dɔn u bɛ se ka dɔn ne ni Ahmed de kama donc k'a lajɛ k'u ka filɛ culture la o de ka ɲi kuma yɛrɛ ma nɔgɔn ne ma ni n bɛ kuma nin sugu la dɔrɔn n bɛ fitinin ça va a ka ɲi Sadio i Sidibe kuma nin tigɛ dɛ kuma nin bila normal la a bɛ bila normal la i Sidibe nin ye baro kɛnɛ baro in de ka di ni ne bɛ maa dɛmɛ an filɛbagaw an b'aw ladenya ko an tun bɛ baro émission min kan n'o ye baro kɛnɛ émission do toujours an b'a fɔ a ye cogo min na an bɛ artistes wele ka n'u ɲininka u ka carrière musicale la ani u ka vie personnelle u bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye min na bi artiste min tun b'an bolo aw bɛɛ jɛra k'a lamɛn sisan n'o ye Sadio Sidibe artiste belebeleba don a fana b'a seko kɛ kosɛbɛ Mali musique ko la Sadio ko bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'a ye walasa a ka se k'a ka projet réaliser an b'a fɔ a ye a k'anw bɛ diɲɛ waati wɛrɛ merci beaucoup merci